muru ka lameba jekulu bɛɛ lajɛlen fo an tɛna bila da girinda la Sid Marketa an ale fo ka Bouakari Jara bada jama dugu kɛfa fo ka taa se aw ka dɔn Awa Keita Kuyate ma muru aw ka dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ bɛ ka ko labɛn o kuma k'i yɛrɛ fo man tɔɔrɔ si tɛ yen kɔni a ne m'o dakuruya kelen a fɔlɔ t'i bolo wa tɛmɛ n'a ye Niko gada nyanta ni barka Yusuf Ndesani ale be ni gata dire no wode kono kado dramana lu kone akan no place bedo kado kwa agwana kaba abe mune koko minye shokel ko kala mai ka go na mai kat na wati pasoro ka fie boda soro mo bolo koy ibai ka fo ko ala masiki folo minye kado taxe katama ayo damne asabuke kele mise munu be maya konna la jona kono bi akaja angala sali tomba mimbe no barakela to wala la sali tomba Union nationale des travailleurs du Mali ko yente ale du soutiene do asabuke munye ulu sina kado Senegal jakulu do bi ulu sina jakulu mimbe no la sali jakulu ye o mafla ulu taru restaurant kado ka fo minye gouvernement konna la aywa ko minyi ka do ko kembe ka lutu suma kasa ko sebe we kle tan doron de ka do sogel ko kala naka ka do jamakuluma o ka do luka ko ka bla asenga ni ka lawaleya ko note o ka bara bla bambali minutu ya nyongiri o ba ta dakoro la yusu iba ka fo ko minye kasobo o kolosi ba ofuna ye olu funa kembe ka bara bla o boloda watila ko kle bisaba olu bo ke nga o madamene folo ni alaka je ni kalo saina olu kalo labaina olu fana bo damine aywa ko ni ikado ka fo utefe ka ikado fiye boda ere di gouvernement ma fanga sinamaton olu fana kembe ku kangorota ni kuma ye mimbi talike anga sharia sumba o laglanika ani elema mununga anga dola ko révision constitutionnelle aywa minyi ikado odun o fora ko lase o lase lu kera fanga jamana nyema anaka fanga blo nyema fe ulu yo o lase ko alna ya soro ikado anga bulumada sebe mimbi no texte fondamentale no o corone do folo ko ka bloquer aywa minyi premier ministre koroy sumana sako zoro ale ka do ayeshogel aya lasomi ninga kangari da aye ka jirala ka fo ikoni na fanga blo nyema yala nga kana nyini ka fo kibese sere asumba imade ni ko ibise o ma iba e ka fo abegele ibulu kosebe o kera ka do shogel ya suko donni minga kata sumana sako fe ale koni ladirika ni kangari shi aye aywa ka do ka fo minye okoisa ko politiki ton wɛrɛw fana olu kɔnɛsina ka sumana ka kuma olu fana tuguro ko koyi ka sabu kɛ munye k'u tɛ fɛ i k'a dɔn ka kɔnɔ kɛ sogɛli ye koyi n'o ye kado ye o kumana ko min ye i k'a dɔn sogɛli ye k'a kɔni ye i k'a dɔn kado min sɔrɔ nin ye ko kado pɔsɔnima don koyi ko a y'o de tiɲɛ ta kado pɔsɔnima a y'o tiɲɛ ta ka ban sabu o de dira an ma ayiwa ko an kɔni b'a dɔn gɛrɛndɛ o fana bɛ bɔ diɲɛ tɔnbaw yɔrɔ ka ɲɛsin a ma ɔ min ye i k'a dɔn olu ka gɛrɛndɛ o tɛna na fiɲɛ bɔ da di a ma ko kalo nataw la o fana bɛna sɛbɛkɔrɔ a kɔni mana bɔ da min fɛ i ka dɔn daki ka fɔ la Dramane Alu Kone ko sogɛli ka sugandili a ka tɛna damu da kosɛbɛ dɛ ka sabu kɛ kow ka ca daki ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a sama ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ daɲɛ kelen don ani mo ka bidon boli Yusu moro ala k'an sutura amin ala k'an kisi an bi fɛn fɛn ɲini jamana in ka basigi dɔrɔn an b'o de ɲini o de ka d'an ye jamana in ka kɛ an sago ye ala kana kɛ jugu sago yarabi moro an bɛ sɛbɛn da repose an b'a leta cɛmɔgɔja kumanen don Elhaji Cɛmɔgɔ Tarawele laji ko de moro aw ka dɔn a kumanen don a ko aw min ye bɛɛ lajɛlen ni bi tɛmɛ kungafɛla fɛ kosɛbɛ bɛɛ n'i ka tuuru don awɔ ko jaga sɔn tuuru ni kɔfɛ awɔ o don dɛ awɔ moro min ye aw gouvernement min n'a sigira n'a ɲɛmaa bɛ sunbɛ i ka dɔn sogɛli kokala Mayiga bolo moro aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la i n'a fɔ fɛn min ɲinina chargé de transition fɛ sogɛli kokala Mayiga ani M5 RP waati dɔ kɛra olu kun welela aw ka fa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛ mankan ye min ye aw y'a sɔrɔ aw Muktar Wani bɛ yen Muktar Wani aw ka dɔn u ye min mankan kun ye min ye Muktar Wani ka gouvernement sigilen ninnu de kɔni balonjan minɛ ni kuma bɛɛ lajɛlen ye k'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu kɔni sigira a fɔ ko ni sigira dɔrɔn ko yalima aw k'a dɔn kunkan bɔlen e kɔni bɛ taa i k'a dɔn fɛn o fɛn b'i bolo n'o y'i ka bien
déclaration de bien ka fo ni de bembolo ni de bembolo way ka do ndebe na ni zira de fe wala saka ni nzoro muro ay ka de kan nafulo jok nama ani awaso aka mi bolo muro ay ka do nyer la ibe ni bela jele nyefo muro ay ka do mi sugal ko la mega ale ko ni ani M5 RP no yo gouvernement bene yep masuko bela jele fo wati minzele du minye awekado ko wati tabana koy sugal ko kala maiga alibi anaka ministru awekado minye uka soroy ani femi bu bolo ko masima awekado ojira jamana dona ko bajira ka fo awa minye nyere la mi ikado ko ne te fangala da ikado e ko ni dabe mele ni yere na kana do akono o nye kurai ko kurai muro awekado nyere la mi sugal ko kala maiga nunu nye macha mavo ka foko awa minya anga laje mi awkado ka tabulo korobla anga do tigu nyeko minya anga ngaminge o banga fo banyana sharia de do awkado munundara awkado jamana donve o sharia o manga soso chugo shila ali bina kabi gouvernement ngoni skile do mi awkado nyera la anyete fenade nunungo ni ma awkado déclaration de bien que mi awa echamogo jandrawre akoni ajira ka fo mi jogol ko gala maiga ikado ko kan ni premier ministre kan ni awkado mi kuna wolo ko jande ka so ke munye mi avocado gelea chama de faralen no nyanga opma avocado mi bisa kale bisa ka mi fo ko awako bika ko bichodi aiwa drafa na fore gelea chama faralen no communauté international b ko kado empoisonné dira kayo hérité abana nga ko propre analyse ka tuyi nga madola fendo ka foka klu lakunu abana burama ya take ya kata ma déclaration ke bandaw ni mugutare alnu ya ke anta kalama abi wajibi annunga maldu ngonu usiku fana laje aiwa wote menande fendo fana chinye ka foda cheka fo fembe fora burama ya amake anaka fagablo nyema ushimake basite bandaw nunu nana afora ka sebe korofo wati do la ngunu ngera ko ulu ya déclaration ke uni kuru che jamana de mo bo kalama o fe mafula o daga jugu tsega sigi nunu fana dalaw o koni anga fendo chien fode wala mo mala wolo madodi aywa transition ni ngoni manja aywa ana ko chama ni shogal ba fe kalo kono ndo gara fala kila benyena ya momborala foi abuna mudaga jugo sigi shogeli dala abana o fana ga gelen donde ninde maldinya fiye fana yiko ambi chien ka nyetu kwa ka note olu kere ga temeya wala madi chiere la kalo kondo fana ga surngui atotra kalo shegi yere de sheki de doke kondo yere babu kondo teble ala ka nguna amina ya rabbi bo muru mali jomandi kui mali yere de tibara jomandi de sabu meche min fiye kono ko kele de ka bom ni mali ko kele kono bara anyere ka kono na kele mi man an kono ka nyeshin nyoma o kele de barika ka bu ni mali ko kele ni jamana yere no fe kele wallahi o de fiye ndesani yelema kemandi sande amsonga sanja mange yelema barala de jogo tara kasi hake mima dabulu chena kasi hake mima ani igaro tabia were burujara kasi hake mima o bela kleto te sanda madoko yekoi sanda madoko ko aiwa no tanye sangulon vlange ya doko kulu na nasora chene do amasega gla kalo kono ndongela me munda wole de kigana dla ame musa muru daga sigi kalo kono ndongela dala abana nande chine fe ko ne amsega afe do fe no ta do kera ka teme foi mabwala aiwa ambe temeni kuna foni minyi kado kafo ni sanga na aujourd'hui mbata ni aujourd'hui ta bo akare paitao ale bora ni sebe ni ka boka bi mimbi talike kado kafo tike mi no e péage tike ko asina obe ko fo tike de péage aiwa ko ministry mimbi no nya shino taga sigi kunyo nya na bolima ka welele do ngoina ale su kwandile kurado aiwa minye fasiri uyake ka chi ministry ma o sebe do ere fulufulu la ninkata ikado ka fose munafuni dibauma olufuna yata ninka chari association malienne de lutte contre la corruption et la délinquance financière o eje kulu emunu sigile do yurugu anika do furuba nafulo duni o keleli kama olu kembe ka ministry kura wele kaba ninka la somni ikado bataki minu yachi amma kanyeshi aka ikado chakedama aiwa ku ya jirala ka foko gele ya debe ikado
dɔ a ka baarada in na ka b'a mana o ye tigɛ de péage ko ye ko tigɛ de péage min bɛ yen i b'a ye k'a fɔ ko u kɛn bɛ k'a dɔn a sina dɔ dilan u bɛ to k'o de di maaw ma ko kuma kɔni kɛn bɛ ka dugu lamini bi Bakary Payitaho ale ye kalimu ta ni k'an kunnafoni aujourd'hui kɔnɔ a ko min ye k'a dɔn association k'u ye fasiri min kɛ n'o ye Bataki ye k'a ci minisiri ma k'u ye foli ani tanu ni waleɲuman dɔn ani duwawuba kɛ minisiri ye k'a nalen kura don olu ka i k'a dɔn minisiriso la min ye minisiriso in ye k'u b'a fo k'a barikada k'a nali jara u ye fo k'a fɔ a to ten o kadara kɔnɔ ko gwɛlɛya minnu bɛ yen k'u b'a lasɔmɔ o la ka b'a bolo ma don baara la ayiwa ko gwɛlɛya ninnu k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ mun de kofɔ k'olu bɛna kunnafoni min fɔ a ye ko kunnafoni duman tɛ dɛ ko Madame la ministre i b'a ye k'a fɔ ko tiɲɛniw de b'an ka foroba cakɛdaw caman na o tiɲɛni ninnu hukumu kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka minisiriso in ko o ma kisi ko sabu ko tiɲɛni kelen don o fana kɔnɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn dalilu kan u bɔra n'o ye k'o bi u ka sɛbɛn kɔnɔ ko tigɛ de péage ko a sina dɔ bɛ yen ko fo o fo tigɛ de péage ko min ye i k'a dɔn péage yɛrɛ a baarakɛlaw ye n'o ye agents ye ko olu de bɛ i k'a dɔn o di mɔgɔw ma poste de péage la min ni faso ta tɛ kelen ye ayiwa u taara ɲɛ ni k'a fɔ ko kumana ko min ye tigɛ saba bɔɲɔngo ko bɛɛ lajɛlen de jatew bɔra ni ka i k'a dɔn tiɲɛ da kɛnɛ kan o kɛra ka bɛn ni juin kalo tile 5 ye 2021 san Yusu i b'a ye k'a fɔ u y'a perepere latigɛ minisiri ye ko tigɛ dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ o ye bulama ye o bulama min ni i k'a dɔn k'a fɔ kase b'o kan n'o ye i k'a dɔn pɔsu kɔnɔbugu pɔsu o ka kase n'o ye tanbon ye u b'o kan o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko o min filɛ nin ye a dɔ la k'o dɔrɔn de ye tigɛ yɛrɛ ye min dɔnnen don hakika ɲɛma n'o bɛ sariya kɔnɔ ko Mali drapeau de b'o kan i k'a dɔn binkɛnɛ nɛrɛ ani bilenman k'o kɛn bɛ k'o cɛlatigɛ ayiwa ko min ye sticker dɔ ye min bɛ manamana k'o fana b'o tigɛ kan o de ye tigɛ yɛrɛ hakika ye wa o de bɛ i k'a dɔn sariya kɔnɔna la ko nka ko tigɛ filanan min bɛ yen k'o ye i k'a dɔn tigɛ nɛrɛmuguman ye k'o tigɛ nɛrɛmuguman k'o bɛ di péage poste de péage min o ye siyaso ta ye Yusu i b'a ye k'a fɔ ko o tigɛ min filɛ nin ye k'i k'a dɔn ko sticker t'a la min ye jamana ka bandiri ye k'o t'a la n'o ye drapeau ye ayiwa ko o fana tɛ o tigɛ in na o ye tigɛ nɛrɛmuguman ye ko tigɛ sabanan ye jumɛn ye n'u bɛ minisiri ladɔnniya ko o ni kɔnɔbugu ta bɛɛ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ ko nka ko sticker t'o fana na ayiwa i k'a dɔn kase t'a la foyi t'a la min b'a jira k'a fɔ ko péage k'o ka tigɛ ye nin ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min n'o ye association in ye u ko k'u ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko baarakɛlaw olu ye dalaminɛkala min sɔrɔ k'u ko i k'a dɔn tigɛ min n'o ye hakika ye n'o o jɛlen don n'o de bɛ sariya kɔnɔ k'o dɛsɛra de k'o ntanya de y'a to olu ye nin bila sen kan yaasa i k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ se ka kɛ cogo min na ko tigɛ min n'a bɛ ta ka bɔ kɔ kan ka na n'a ye stickerman ninnu i k'a dɔn k'a fɔ ko o ntanya k'o dɛsɛra k'o de y'a to min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan k'olu y'o ta k'o bila a nɔ la yaasa i k'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ kana taa k'u dan o agent minnu bɛ k'o kɛ o poste ninnu na ayiwa k'u ye i k'a dɔn nin fautique minnu filɛ nin ye k'u y'a dabɔ yaasa ko ka gouvernement hakili lakunu ni k'a kuntilenna di a ma k'a jira k'a fɔ ko tigiw dɛsɛra o kumana ko olu bɛna i k'a dɔn baara kɛ nin cogo la ayiwa fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ trésor ka service sira fɛ min ye i k'a dɔn o lasira ye ko k'olu fana hakili lakunu o nka ko min ye tiɲɛnikɛla jugu ye ka ɲɛsin foroba nafolo ma k'a kɛlen don jago ye anw ka cakɛdaw la wa hali maa tɛ maloya n'a ye bilen ko kumana a k'a teliya n'o ye minisiri kura ye min bɛ taa ka segin koɲɛw ɲɛnabɔ ko a k'a teliya joona a ka wuli ka jɔ kɛ nin ko in nɔfɛ ko n'o tɛ ko nin ye balan dɔ y'a ka baara taabolo la wa a ka nin ko in kɛ fo k'a se a dan na a k'a kɛ ni hakika yɛrɛ ɲɛmala ye o kumana min ye i k'a dɔn olu kɔni bɛ fɛn min fɔ o de ye k'a fɔ ko i k'a dɔn a ka cakɛda in u ka kunnafoni ko o dilen u ma nin ye u yɛrɛ k'a lajɛ ka kunnafoni in fɛsɛfɛsɛ ka sɔrɔ ka dabolo min ni o bɛ kɛ ka nin maa masinaw k'olu ɲangi ni ko i k'a dɔn u jalaki ayiwa cogo min na nin kɛwale masina fana bɛ se ka jɔ k'a ba a bɔ an ka taabolow la fasiri de ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ minisiri kura ye k'a hakili lakunu n'o ye ni k'a lasɔmi Bakary Payitaho ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu Moro aujourd'hui ni y'ale bila ne bɛ aujourd'hui kelen da ko le bon l'arbitre le redresseur de tort Pati Moro awa min ye anw ka jamana ye maa kamana bɛ guwa n'i ye fɛn dɔw mɛn Moro maa bɛɛ ka kalifa bɛ tɔɔrɔ n'i ye fɛn dɔw mɛn min ye aw k'a dɔn fɛn min bɛ yen ni hakili bɛ aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la anw ka jamana in n'i y'a président Condé a bi maa kelen bɔ a la fo ka taa se maa 2 ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni olu ntanyana ka min ye furumuso ye alhamdulilayi maa 3 aw k'a dɔn maa 2 kɛ furumuso
kɔni olu bɛɛ yan olu bɛ balole min a bɛ k'a dɔn président kɔrɔ ye Musa Tarawele ani Amadu Tumani Ture moro awa ni ye jateminɛ kɛ Amadu Tumani Ture ale kɛra jamana ɲɛmaa ye san 2002 fo ka taa se 2012 ma moro a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Asimu Goyita ale kɔni wuli ka jɔ kɛ a bɛ k'a dɔn ka ko bila sen na kɔsa in na dɛ n'o tɛ a bɛ k'a dɔn a kɔsa in na ma moro a kun kɛra a bɛ k'a dɔn min ye maa dɔ miiri janyana jamana ɲɛmaa o ka dukɔnɔmaw a bɛ k'a dɔn maa caman bɛ a n'a baarakɛ ɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye a bɛ k'a dɔn ɲɛji bɔ k'a sababu kɛ mun ye waati min na a bɛ k'a dɔn anw ka transition maa ɲɛmaa n'o ye Bandaw ye Bandaw ale nalen ale kɔni a bɛ k'a dɔn secrétaire général à la présidence moro a bɛ k'a dɔn olu kɔni wuli ka jɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn ni jamana ɲɛmaa kɔrɔ fila ninnu n'u danyana o furumuso minnu bɛ yen moro a bɛ k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ anw ka jamana sariya dɔ b'a fɔ min ye a bɛ k'a dɔn ko jamana ɲɛmaa kɔrɔ jamana ɲɛmaa n'i bɔra jamana ɲɛmaa kɔrɔ la min ye maa dɔw kɔni bɛ bila i ka bolo kan moro olu bɛ dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen lase i ma wa i k'a dɔn awa min ye Amadu Tumani Ture ale b'o cogo la min ye Musa Tarawele ale fana tun b'o cogo la nka moro janvier kalo tile 15 san 2021 maa bɛ bɔ min galama min ye maa dɔw bɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ o wuli ka jɔ kɔnɔna na u taara ka taa lɔbɔ fɛ yen min ye huissier de justice a bɛ k'a dɔn ko a bɛ ka taa jateminɛ kɛ mɔbili ni fɛn minnu bɛ yen ni jamana y'a d'u ma moro ani ka dɔn minɛn dɔw fo ka taa se a bɛ k'a dɔn fɛn dɔ wɛrɛw ma min a bɛ k'a dɔn ni jamana kun y'o bila Amadu ka bolo kan Amadu Ntanyane min u ye huissier bila ka taa nin ko bɛɛ lajɛlen la moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ k'a dɔn bɔre Amadu Tumani Ture fɛ yen u taara ka taa a bɛ k'a dɔn Musa Tarawele ale furumuso fana n'o ye Mariam Tarawele Mariam Sisɔkɔ ye moro u taara ka taa a bɛ k'a dɔn o fana fɛ yen min ye huissier de justice maa wɛrɛ tɛ min ye docteur Kale Dunbiya moro ale de ni waleya kɛ a k'a dɔn ale kɔni ye ciden de ye jɔn y'a ci maa min y'a ci o ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ min tun bɛ yen n'o ye Bandaw ye moro a bɛ k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ min ye soldat de démocratie l'homme de 26 mars n'o ye Amadu Tumani Ture ye moro i k'a dɔn a ka denbaya min ye a bɛ k'a dɔn u taara ka taa don o kɔnɔ min huissier kɛlen ka fɛn kɛ moro ka taa a bɛ k'a dɔn min ye minɛn dɔw labɔ mobili to ta parado dɔ b'o la ani V8 kelen ani k'a dɔn chaise minnu bɛ yen ani ordinateur ani imprimante moro a bɛ k'a dɔn min ye ani écran télé frigo min ye a bɛ k'a dɔn jamana kun ye min bila Amadu ka bolo kan u taara ka taa nin bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ yen nɔ moro a bɛ bila yɔrɔ jumɛn min ye a bɛ k'a dɔn min ye yɔrɔ min bɛ yen n'o ye jamana ka DAF ye direction administrative et financière Dafu ka bolo kan moro a bɛ bila ye a bɛ k'a dɔn Kalilu kɔni y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ moro a bɛ k'a dɔn nin ye maa caman dusuma kasa nin ye maa caman dɔrɔn moro a bɛ k'a dɔn Bandaw man ɲi dɛ aw kɔni kɛra dɛ ni hakilina bɛ n'ale la cogo di a bɛ na ni kuma ye Amadu ka so ŋanamuna yan nɔ ne bɛ k'ale wele n k'a ka fɛɛrɛ kɛ o ka Amadu Somaw k'a ka so sɔrɔ ja ale yɛrɛ bɛ ka taa fɛn ni tɔ min b'o bolo u bɛ t'o minɛ moro n bɛ na ni kuma ye Ala moro min ye a bɛ k'a dɔn maa minnu bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen dusuma kasara ninnu ko ko tiɲɛ yɛrɛ la ko ni Amadu man kan ni nin ye Baba Musa Tarawele ka ale man kan ni nin ye moro a bɛ k'a dɔn colonel Asimu Goyita vice président a bɛ k'a dɔn jaja ale tun tɛ ko kalama nin si la min a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la nin fɔlen a bɛ k'a dɔn min ye Asimu Goyita ɲɛna a waati Asimu Goyita kɔni ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Bandaw kɛrɛfɛ k'a fɔ ko a kana nin kɛ ko a ka sabali a bɛ k'a dɔn ko a ka nin dabila ninnu a bɛ k'a dɔn u y'u jeli di k'u wɔsi ji di k'u ni di jamana in ma n'a fɔra ko nin waleya kɛra ko nin fɛn namani jamana nafolo la k'o tɛ foyi ayi n'i y'ale yɛrɛ ye yabi Amadu don a banna démocratie de y'ale se yabi a banna jaja ko tun bɛ senkɔrɔ koyi ko ninnu yan'ale k'o sɛgɛsɛgɛ o min ye surfacturation ye a fɔ o tɛ kɔsana ko ye o ye kɔsana ko ye o ma sɛgɛsɛgɛ o yɛrɛ de tun ale y'o tigi bila danbe la fo ka cabinet d'o ma o ma kɛ yan o kɛra nka i bɛ taa kɔrɔlenw ka somɔgɔw ka hɛrɛ minɛ u la ko sabu mun na moro kɔrɔ ye mun ye moro
ja choroba ya ngunda dongui moro mi awkado do tamana ka boy mi awkado asum ko ta ko ne ko suko bela jeli ke wala sa bando abisika ko dabla chuko mina ka yi ban chore moro awkado nyere la mi awkado secretary general aljo mimbe ayo bla awkado kapma o mi wala ninge ayo kelenja maka fo akanim dabla akana soni ma chuko shila mi awkado bando ako petu muro awkado nyere la ja femunu mbora o minye ukanga bla marsila muro awkado ni mamunu ba no fo lu ba sa mi fondation ye o fana bora no fetu no ba nga feroma asimu ka fe on seguma ni bandaw ke me ka warim na ka besara Allahu akbar asimu ka fe on seguma u halala de do amadu ka so jurube mali la masoro folo abana ka sabu ke ibe ka ni jongu da uye ulu fana de yoke abana ka bolo bo aga soko la president koro to tabu bulu abana basite bandaw ale bina ngeni dalu jumen de do sa nyini galegele u ya sunye de wa moro Allah akbar fasiri bako akwa nga jamana e awkado minye nyere la juguya atifenya mashi ka jatimina amadu tubani ture wati mina awkado atara dakari malide bela jele kumbe kulela malide bela jele ko amadu ka sike fasola ka nga faso de kono moro ya soro senegali atara hakilna nyumo ndi makisal ma oye bara baw ka fo yere bora katanu ka fo jebe ame kamaru ka kale krefa ka kere garsge jabadi ale bulu bayani ayini nyugonge mugola kolu bolo bo bara la ku den kerefe Michel Sirbe fleni wo bolo bo bara la ku den kerefe nyema umuno takko ka nye joro batigi do Mori Igor Jara ayo bo ministre des finances la moro o bo ani bangi bak doko taka ka bangi belajele kordoni o makea chere la na soro bandawe ga jigitiga ko keni de moro abena lache mi awkado amadu ko somadi amadu ma mi amadu tumani ture so ba bula menala di so ba bula andrakirala no ta ba bula ata do moro general kaya awkado akafien laban sama ko bla moro awkado ka tol ademso de ka sokono koy moro ko ni bela jele man mata koy ni bela jele dusuma kase koy moro awkado wati mina ni ko bela jele kera mi awkado awami asumu ko cha transition ale koni amasika awa bandawla sonchoko shila murunga ikado awami kasum asum gocha are awekado anale binyado anani ngoi nasegi muro obole kwe minye awekado minye l'enfant de suru baba muro kumbal de bela jelebi do kaniye imingu meka male awekado ka bara ninga malika sara yele ka la fazin tonye ni ala na kirache ka logement sociaux million joli jonga aire halala sota Allah moro no borae mi awkado general Musa Traoré fana mi na fangake moro awkado ka damne awkado 68 la fogana se awkado mi nyer la 91 la moro awkado nyer la kutara kato fana awkado mi o ka fon jatimine mi awkado ko belejele kanga mine moro awkado awami katano dafula o ko bando maninge dore la de ko amanu tumanu ture ko ka to fangala ka masonga ke generali o jagoya kama songa banda o ke generali o jagoya de Amadou Ka o Musa Traoré ta ya no mabe a démissionnaire alebe ka juru sara de kesama aywa apme ko de ke no ta arrêter bli ko ala ese kaye u ka ta fana contrôler ay kalo kononto minge u ka ta fana sege fen kura fen dona ka so kalo kononto ngona abe ka labo maro abe mi ni ngoesa mi fasiri baye no elaje abe ashie abe mi abe asha ale ko ne ajira ka fo awami ko ango jamana be tande maro ko nguna ma haglisigi ikado ko ala flate ko kele no de ka bekera ale de nyana na fara mamunu ye awkado jamana mara dinga ko jamana o jamana be ni jamana mara ka ke jamana nyema koroy alin tanyana ikademaya abat no soro fuka tase awkado furumso ere siga foito la wawe bada di ko alaka mali kishi alaka mali deun re kenyma info alaka mali dendi nya no te mali te kishi wallahi e mabsika ni hakilina soro chugori kibe ni ngen nuna ere nana chimunu ndire ma e desero la kata chi ko ba kunta unta oluke oluta ni ko alega keta yewa indi sani ukaka kalo kononto jatemine fenfe soro la kono ka bemine awa afana tate o faso dedo aywa ni here ya alaka nguna ja amina ya rabbi
nunun ko nin te ko ide nin te ko ide nin be adama de re galabu kare malikula ndesani e re fuka jamana me sarani dore bone ko ani le aljaba ni malu manyonye amitanye yusu minye Mali tribune amba leta Mali tribune nanya leta ikada ko operation Barkan ale baningo kuma mi o dabla ko kuma mi vora saheli bolo fe aywa ko minye Algerie jamana ye ko lulle do ka chama damine dugo di dugola chugo mina ubsega fere kura sigi senga no ilakana fere kura ya ani France jamana che aywa minye ikado Manuel Macron ale kele ka foko operation Barkan ko obina jo ko takuba ko onake ikado barake ba saheli bolo fe Algerie olu ye gringa joni nganyaki damne dugo ni dugo la kaba ninga bulikata faransi kaw fe ukata benkula ulu kala kana ko bisega sabati chugomina ani saheli yere la kana ko obebsega sabati chugomina sabu sirambe Usman Mahaman ale ni fasiri bi kado Mali tribune kono yusu ko minye saheli re dunda Algerie de chokolembe no alna ya soro e kado bingane wala be kataka nyeshi kado saheli jamana weruma no yi kado Mali Niger ani Burkina Faso ko kado Algerie koni ko magotole do ka sabu ke munye e kado bengambe ale ni jadi mauche mini kado ku bise ganyo amagoto ko kado benga ko mi kado be jadi mau ka temeulula ayo minu ine groupe no ulu Algerie jamana de munumbe no e no lu fana ye kado kafo ni akmi ulu debe kado jela okmana ko minye ni kado kata bulu laje ka saheli bulu laje ibai kafo ko menye saheli ye ko adola ko abina bi kado geleya kono geleya mini kado jadi mauka jekulu ulu de no barawke ka sabuke ko faraje okulu ko kubuka kosoni ka sauche ka to jine tomba ulu ka maubulo aiwa minye kado kafo jamana were kelengele na ulu koni kado kafo kulu fana ka wuli ka jo obarka de bina bunya nga faransi ko umajabi soro fuila ka sabuke ulu ere na kunye jadi kele minye umaseka nye soro ola umaseka ikado ko seka sa kundamana okumana ko minye ikado ako gele Algerie ba do fe mindo o ko kaba fora ko ikado Barkan o ka barabina jo Algerie o jabora Algerie ka we wulika jo damne sa o gringa jo ani ka do nganya ki kunye yere kuma boye o yenga ni asiri minye ka do ko operation Barkan ko bina jo Algerie ko asrane do munye ka do ko jatike wale ke ba tigila mau kana ta bone jiga afanaka abalau kana na ka do ka fo aka jamana cien sababu ye ko de ujoro na ko baye olu e benga minta yasa ku magoto usrane do no benga bina sabati aywa fe minye ka do fere tiketawi ku ni faransi ka je ko bara o ke chugo misahi bolo absega kishi aywa minya Algerie ka wulu masi tabaw ka nyema ya soy eta major olu bolla jona no e saide ikado shingria ale bolla jona avec le damado bo kata faransi ali bi abi paris dugo ni dugo la buta benganke chugo mena uni faransi sa jeka ikado nyala kana o fere utige minya ikado shangria ani ikado faransi ka jamana nyema o anuka marake ba ko olu ikado kuma falen ni nyonche mimi talike ukaje ka fere tiketala hakaja alni Barkan tara ulu kana na bone soro talego aywa Algerie ko beba do ka fo ko fe mi ka do Algerie ka le TG5 Sahel nga Algerie ka ko ale be fe bela jeleke chugo mi na kelem mi ka ke kata jatike wale ke ba ni jari mawjugu yala o se ka sira soro chugo mi na aywa ko mi nye o ko isa ko awubo la wati mi jatike wale ke ba tikila mo ko ulu ko ne me ka sansoro wa be ka se soro dongo do ka sabu ke jamana were ka dabulo ni ko munun besena yani nye ka soro la olu ko ne me ka nobokula ay wasigida ula ko ikado ka fo uire kembe ka yorodo be uire kembe ka marake chugo o tabulo ko bulo da chugo mina ubunu ka marake o sigida nununa o bebulo dale du bulo kaba Usman Mahaman ni nyale ka nobla sebenye anyabo Mali tribune kono ka bidon boli do yusu Moro Mali tribune ni ale bla nebe enquêteur mba leta moro enquêteur ale pumane do affaire site manangoro moro ikado nyere la minye marikiblo ko koni awkado minye bintigol oye awkado kirike kadagwa olula anga moro ikado awminye nyere la minye anga ajamana nyeme fanga blo nyema korombe no muktar wani
muro awe kaddo ko bulu kon nyashinindo ale madde muro awe kaddo ne jatimineke ibe ka fo nyere la ni ngoyi ageleara muro affaire mindo mi awe kaddo yara awe kaddo société mimbe no little big meaning mi muro awe kaddo nyere la ko koni jalakita ka mi premier ministre ko mimbe no Muktar Wani mi tabali jugoro fin awe kaddo na folo do ko manindere mi kaddo awe million jama moro kode konin taraka di amma wala sa ikaddo mi ye critique la mayo olu jabe min bi abso ko sago njugo mina adiri mingira olu ma ninga o kaddo obo awa ko boama moro o kaddo ni min flani kera la anga jamana ni amma koloshi moro allaba amike ngere kan yere furufara ni o kaddo nyera la awa mi ye jugoya do keme on dabolo yi moro belejele ko kwa yere kono bara ma shiti ma shi jati moro o kaddo belejele be karinge gambi jamana kayirwa otemba shiye sirala bro avocado fasriba akembe ka nyefo akomi kuna foni mbora ka bi mi avocado ma anga jamana ma nyema do no Muktar Wani premier ministre mi gouvernement a transition moro avocado mi nyere la kwa ka fengunti dore mi avocado Seydou mi vleni no Seydou Lamine Traoré ale ministre mi nanya sino anga kurani dugulo jugoro nafama moro avocado ko ni nje ko barakela do ko ni nje ndi alamene ka nyefo jamana do nyana kurango ta serala moro ako ikado awami kuran mi amba sama interconnection ale na no soroy mi ko waraka de ba dama nga kuran mi ndegara ko war nyina ko matige malila obseko bo wera bolo ko di malima chogodi mati bolo kono jige blay singoro jige de abana ni ya maybe siginyon bonji tasuma fa aka soro tati re bonji lake moro ko ni ministre way kado ko ay abe baraka ni sharia de ye abe baraka ni aw kado jamana ka nyeta de wa jamana ka soro no jamana ka intérêt moro boka mukabo de écologie abo de matarafa mi kado Seydou Lamine Traoré moro awatila mi aw kado nyera la sharia bolo mi kumbe ni bintu gol na o sharia bolo na kunyo olu talundalo moro kado o sharia bolo ministre so de go de ka afara kwa be di ma wati do la ne ma ka fengala kado abe mine kadima warema mi avocado bitigol ko amata sharia sirafe o ma little big meaning mi avocado nyera la o mi avocado no make abwa no fe o borani awa sharia sira sugo belejele o ministry atakadama wati mina bitigol oluya akobla critique la monko boloka mi critique la mo ya atigi a jabi bo ka jira ka fo nyera la ikado ko abitigol ka ni amangango bawo aya sharia so yoro chama moro mi avocado premier ministre jaja avocado Muktar Wani ale avocado no ani soro bolo soro ko bele jele ne meni ngonna na koy avocado amanya mi ngo wala sa kana di big meaning ma moro avocado mi Muktar Wani ale na ikado awami akobwama nga little big meaning moro avocado ne jati mineke ibai ka fo awami anga bintagol o jamana wara mai nga mi avocado big little big meaning moro oyanga jamana deune ye be avocado sanumbo minge jamana abat no soro jamana domba nafa soro avocado jamana don avocado abike so we olube barake awani yoro ko falena minye olu nuka demba ya uno balo wani na keso we kado ka dimson jamambe nika baradi olu ma ngami avocado ko awatila Muktar Wani kunyeto lade Muktar Wani kunyeba ayere de tala moro ko awani mi flane ko ale avocado ministry ni aw secretary general mi ko aye avocado telephone ma min damana oni nyanje ko ne jati mineke hali mi avocado secretary general mi ngumbe kap ma tuko fe ba do ka foko ko kunjale nta ale bolo ministry ko ni borane ma fenfe ministry ajira ka fo aye nyefo cheyena ka fo aw mi ne bolo te barala bi mem black ata fe nteke no ko fena adola nguni ya mi tegeno bekala kasura nyema ya bigu abana ete fo ile isigimbe wakale faso de nyumane alitna faso tegada ko ka anyagami alitna faso tegada ko walitna avocado faso jamva faso ale kala ka fembele jele ka leye bro awana le manyini ga do faso kun alita nyini ka tinya faso ma avocado manangoro enferme flene binta gol bro avocado nyera la
ko min ye b'a fɛ ka nin ko in k'a latɛmɛ cogo sugu dɔ la u ni premier ministre k'o de ma ɲɛ sɔrɔ wa mari kiiri tigilamaw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la ko ministre fana y'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'o ye Seydou Lamine Traoré. Tabarakalla k'a Traoré. Ala k'an kunna ja. Ni bɛɛ kɛra tamali mi dɔ bɛ Béchir Ben Chérif Ben Media Moro a bɛ k'a dɔn an y'a bɔ enquêteur kɔnɔ. Kosɛbɛ. Jabarani ko t'a la sugulata bɛ yen. Sugulata bɛ yen. Fɔ ni an tɛ tɛmɛ n'a ye. Tɛmɛ n'a ye. Suguta tɛ yen bi dɛ. Suguta tɛ yen dɛ. Mana n'an bɛ jɔ a jɔ bi. Jɔ ti jɔ. O tuma Youssou n bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn ta n'u ko a ma ko aujourd'hui nin ye aujourd'hui ta sa i k'a dɔn k'a fɔ min ye an bɛ taa Jikɔrɔni Para ale mobili gara la Jikɔrɔni Para mobili gara ko polosiw solila ka suru ye i k'a dɔn u ka suru di k'a wolola nafa la koyi u ye maa 50 sigana maa bɔɲɔngo u y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ ka laban ka fura tiɲɛnen caman sɔrɔ yen nɔ i k'a dɔn u ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ Boubacar Païtaw ale ye kalamu ta k'an kunnafoni min ye k'a dɔn wolomasiri tabaw n'o ye lakana tigilamaw ye ayiwa min ye k'a dɔn k'a fɔ 14e arrondissement maaw u kokɔrɔma don ni groupement mobile de sécurité GMS maaw ye ani brigade anticriminel BAC k'a dɔn k'u kokɔrɔma don n'olu ye k'a 14e arrondissement ale yɛrɛ maa ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Awusa Keyita ye o kumana k'a ka cɛdenw u ye suruli kɛ ka bɛn ni alamisa don ye juin kalo tile 10 o tɛmɛnen i b'a ye u ye suruli min kɛ polosiw u taara i k'a dɔn tiɲɛnikɛla jugu ani bandi caman u y'olu de dalajɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye i k'a dɔn Jikɔrɔni Para gara ye a bɛ sigidaba 4 fɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko polosiw ka nin wulikajɔ in n'o ye brigade de recherche min bɛ 14e arrondissement tɔgɔ la ayiwa ko u n'u dɛmɛbaa jɛkulu minnu ni olu kan ka kɛlɛ kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn tiɲɛnikɛla juguw ma n'o ye banditisme ye ayiwa Youssou i b'a ye k'a fɔ ko o min bɛ ka ɲɔɲa an fɛ faaba kɔnɔ yan k'u b'u ka ci la koyi u wulilen don ci la k'a sabu kɛ mun ye ko de y'a to i k'a dɔn nin cɛden ninnu n'o ye lakana tigilamaw ye commissariat i k'a dɔn 14e arrondissement tɔgɔ la k'u kɔkɔrɔma don ni groupement mobile de sécurité maaw ye ani brigade anticriminel olu de y'u kɔkɔrɔma don u ka baara in na o kumana o dɛmɛ ɲɔgɔnya baara kama k'u bɛ ka furanin kɛ yalasa ka yɔrɔw saniya yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ko ni kati gɛlɛya wale ninnu ni tiɲɛni juguw bɛ kɛ yen ayiwa ni i k'a dɔn u daga yɔrɔ yɛrɛ caman ye mobili garaw ye k'u bɛ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ furanin k'a bɛɛ saniya k'o de la sa u jiginna Jikɔrɔni Para a mobili gara la a yɔrɔ n'a dogodogo ɲɛw u y'a bɛɛ lajɛlen dɔbi o dɔbidɔbili sen fɛ sa i b'a ye k'a fɔ u ka wulikajɔ k'a wolola tare la sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ ɲɛ 8 waati k'a dɔn finitigi ninnu olu surula gara in kɔnɔna la u y'a kɛ ni dɔnko ye k'a kɛ ni fɛɛrɛ ɲumanw ye u yɛrɛ dɔrɔn bɛ min gundo dɔn sabu i k'a dɔn nin wulikajɔ gundo b'u yɛrɛ dama de bolo o kumana k'u taara u ye maa 50 n'a kunkanfɛ u y'olu bɔɲɔgɔnko minɛ a bɛɛ lajɛlen ye bandiw ye ko ka tila ka fura tiɲɛnen caman sɔrɔ ye hakaja min ye k'a dɔn k'a fɔ tubabu furaw fana ye olu caman kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na fo ka taa se sigarati karitusi caman ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔ sɛgɛsɛgɛli u y'o dayɛlɛ cogo min na i k'a dɔn maa minnu ta ye nin fɛn kofɔlen ninnu ye tɛgɛ bɛ se ka da olu fana ka cogo min na sabu tigi b'u la olu bɛ se ka tɛgɛ bɛ da u ka cogo min na ni ka i k'a dɔn u bila ka taa kiiri tigilamaw olu ɲɛkɔrɔ ko k'u déférer min ye procureur de la république ye tribunal de grande instance sigidaba 4 n'a kɔnɔna la k'u na taa u yɛrɛ ɲɛfɔ yen nɔ i k'a dɔn k'a fɔ sɛbɛn na da u kan Boubacar Païtaw nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ aujourd'hui kɔnɔ u ka bidon boli do Youssou Moro ni y'o bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ o ye aujourd'hui aw k'a dɔn min ye ko Musa Tembene ale bɛ min Musa Tembene min ni aw k'a dɔn a kɛra maa ni ye waati dɔ la min ye awa hali n'o y'a sɔrɔ a kɛra assemblée président ye aw k'a dɔn o mabɔ kari la ka nɛ sɔrɔ o fana jɛyana ni aw k'a dɔn gouvernement min ni Muktar Wande olu ta ye l'heure kelen ni tila n'o y'o sigi Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ni ka président de l'Assemblée nationale ya Moro aw k'a dɔn k'a kɛra aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye waati ni kunkurun min kabini Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga binna Moro yan'o ka bin aw k'a dɔn Musa Tembene ale kɔni kun ye aw k'a dɔn den mandeni yɛrɛ Moro k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fa bɛɛ a bɛ bɔ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ Moro aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kɛra ye kaban ale
ne kɛra ye kaba muru awe kado aye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ muru maa minnu kun gɛn bɛ k'u k'a da jamana ɲɛmaa kɔ a la nka bi awe kado tiɲɛ yɛrɛ la muru awa min ye Musa Tembine awe kado ko ale tɛ yela dɛ ale ni awe kado Dr Bubu Sise muru awe kado tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu mankan de mɛn la muru min ye awe kado premier ministre kɔrɔ ye muru o kɔni awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔni b'a fɛ awe kado k'i kun bɔ min ye awe kado tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ min b'a to a bɛ se ka a jɔyɔrɔ min ye jamanajɔ la yalima a bɛ se ka min kɛ jamanajɔ la ko hakilina o bɛ Bubu Sise la hali bi nka min ye Musa Tembine muru awe kado tiɲɛ yɛrɛ la muru i ka dɔn awa min ye k'a ka gɛlɛn Musa Tembine ale ka se k'i kun bɔ nɔgɔya la a bɛ min de a bɛ yan a bɛ sɔrɔ yan dɛ muru a ka n'i ye tariku jateminɛ muru a ye kumakan minnu fɔ ani awe kado tiɲɛ yɛrɛ la a ye waleya dɔw kɛ muru ko ma awe kado ma to o ye maa dɔw to min ye awe kado kunpan kɔnɔna na wa awe kado o ye awa mangoya caman bɛ yen o ye awe kado awa min ye maa caman bɛ yen ko o y'o ta k'a sɛgɛrɛ muru nin ko bɛɛ lajɛlen la muru awe kado min ye Musa Tembine i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko bi muru ko a kɔni mankan di ka mɛn waati ka ye ayiwa a kɔni kun ka suma bɛ fɔlɔ a kun ka suma na dɛ muru naamu an tɛ an ka musokɔrɔba n'o ye Aja Tata Bamo ye muru ale kan tayani a miniji dɔgɔyara kosɛbɛ hakili bɛ Tata Bamo yɔrɔ maa kɔni tɛna ale ko fɔ maa ye kɔnɔ fo n'a kɛra bi denmisɛnw ye n'o tɛ a dɔ la kabini Radio Suda awɔ fo kana se a ta dɔw ma kosɛbɛ wa muru a kɔrɔla n'a ka ye awɔ wa Tata Bamo ma dɔnkili da dɔnkili min ni kɔrɔ t'a la n'a ti maa bilasira n'a ti maa ladi wallahi o de kun ye dɔnkiliw ye o wallahi o de kun ye dɔnkili ye ko dɔnkili mani ko tɛgɛrɛ mani k'a kɔrɔ de ka di a banna nka bita kɔrɔ tɛ dɔnkili la dɔnkili a dɔnni a n'a lamɛnni de ka di a banna n'o tɛ kɔrɔ t'a la tun wa muru Tata Bamo a y'a ka jeliya kɛ fo ka taa se don min ma muru k'a fɔ k'i ye fini kunkurunin sugu dɔ y'a la k'i yɛrɛ yira ɲɛna wasalenw fini wasalenw wallahi a b'a hakili jigin Jalu Danbala Ala ka hinɛ a la siga t'a la ɛnde sani n bɛ min f'i ye a b'a hakili jigin Bakɔ Daɲɔ la Ala ka hinɛ a la Allahu akbar muru an ye nin bɛɛ ye yan ninnu kɔni ye misaliw de ye nka misaliw don minɛni tɛ ka k'u taw ma bilen dɛ muru fo o minɛni o de ka dɔn tɛ Fanta Danbɔw tɛmɛna yan nɔ Awa Daramew u ni mu malo u ma jɛ tiɲɛ wallahi u ma don gasi la wa olu ma daw jatigiw ka dilan kan Suraka Jeli awɔ olu ma sigi jatigiw ka dilan kan fiyewu o ma ne sigire jatigi ka dilan ayiwa Fana Danba y'a fɔ dɛ a ko min y'ale jigi tigɛ bi denmisɛnw na ko ni jelimuso kɔni sigilen yera jatigikɛ ka dilan kan ko tana tiɲɛna dɛ k'ale sigilen fila ka so n'i y'a taatɔ ye fo n'i y'a wele walama i ka maa ko nana i ko a ka taa o ɲaga kɛ k'ale tɛ a sogo dɔnni ka taa jatigi si fɛ a yɛrɛ ma ten o ye kelen ye wa ale b'a ka so a da tɛ kuma na ko nka ko jeli denmisɛnw bɛ ka taabolo min ta ko o ye olu fɛn dɛ muru a bɛ hakili jigin Bakɔ Daɲɔ kan jatigi yɛrɛ mana kɛ jelimuso ɲɛmɔgɔkɛ yɔrɔ kɔni jatigiya banna kuma bɛ yen de o muru Bakɔ Daɲɔ ye kuma dɔ fɔ Ala ka hinɛ a la a ko sanu min b'e la o tɛ jatigiw la wallahi fini min b'e la o tɛ jatigiw la e bɛ boli fɛn min kɔnɔ o ɲɔgɔnna tɛ jatigi bolo e bɛ du min kɔnɔ o ɲɔgɔnna tɛ jatigi e bɛ balo cogo min ani jatigi balo cogo tɛ kelen ye jatigiw bɛ se ka hinɛ e la cogo de tun muru a ko k'o de y'a to ale ma jiginnen don wa masiribaden ma k'a ka masiribaden o t'ale k'a fɔ a t'a bolo o tɛ dɛ ayi a don yɔrɔw bɛ yen a banna a don yɔrɔw bɛ yen k'o de y'a to ale b'i majigi jeliya kɔnɔ a barika Ala ye ko jeli kana kɛ baralikɛla nka i ka kɛ kalalikɛla u ye bonya sɔrɔ nde sani k'u kana kɛ sirifɛ ye k'u ka kɛ i k'a dɔn siriba ye walama miseli u kana kɛ lamu ye u ka kɛ miseli ye nde sani nka ayiwa ko caman tana tiɲɛna an bɛ min ka kuma la Ala ka hinɛ a la n'o ye Tata Bamo ye muru Tata Bamo bɛ Bambo da don min na u ye jɔnjɔn d'a ma tellement que dɔnkili ani actualité kun don ani actualité de kun don ala in de kun don wa n'a kɔrɔ de fana a n'a kɔrɔ kun bɛ ɲɔgɔn na min ka di min ye o ka di ɲɔgɔn ma wallahi muru ko mana kɛ dugu bi jɛ wa ni dɔnkili a ti kɔrɔ ko sɛbɛ bɔra
Addis Abeba dongli te tunu kana ni sɛbɛn ye Kuluba o tɛ Addis Abeba ngo o y'a sɔrɔ OIA de bi OIA de bi a sariya bɔra OIA de kana u y'a kɛ IA ye sisan u y'a kɛ IA ye n'o tɛ ko a bɔra Addis Abeba kana Kuluba Kuluba a selen yen a fana donna bala ya ko muso kɛra hɔrɔn ye a banna est-ce que k'a ɲɛfɔ maliden bɛɛ lajɛlen ko muso kɛra hɔrɔn ye bon nin filɛ nin ye Some yɛrɛ texte de fɔlen bɛɛ ye min bɛɛ a banna min ka di min ye olu ka di ɲɔgɔn ma o mana kɛ dugu bi ja Bambo nka Moro a n'an y'an da t'o la Moro an bɛ kangarida kɛ bi jeliden misɛnninw ye folikɛla yɛrɛ bɛɛ awɔ sabu an tɛ jeliw ni hɔrɔn dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na fo a banna mais Moro jelidenninw ka réseaux sociaux kuma bɛ yen n'u tɛ fɔrɔmu yira la u bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ la ani lebu fara ani nɛnijugu yɔrɔ a ka gɛlɛn n'i ye joli tellement que joli kɔrɔba ninnu dabali banna u b'a fɔ ko ko bi denmisɛnninw don olu kɛɲɛn'u la de ko bi denko don k'a sɔrɔ o tɛ o u dɛsɛr'u la de u y'a fɔ u ma lamɛn de a banna n'o tɛ a fɔra u ma lamɛn de u y'a fɔ Moro n'o tɛ ni muso kɔni an bɛ min fɔ musomaninw ye i bɛ ja min ta dɛ a ja san miliyɔn kelen a ja bɛ yen réseaux sociaux kan diɲɛ yɛlɛmana dɛ n'e taara ka t'i dilankolon bɔ ɲa to ala ma u bɛ ka nɛnijugu kɛ ɲa to ala ma u bɛ ka manamana ko dɔ kɛ min yɛrɛ bɛ musoya danbe bɔ a la Moro ni cɛmanninw welela k'u bɛ muso ɲini na de e yɛrɛ ja bɛ yen nɔ hali diɲɛ bɛ yɔrɔ suturalen diɲɛ bɛ o ye jɔnni bɛ taa e ta ka d'a den ma o de y'a to funankɛni procureur min bɛ yen ko Ture wa Ture ale kɛn bɛ ka nɛnikɛla ninnu ɲɛkɔrɔse bi réseaux sociaux ka cogo min na n'a tora ten a bɛ dabila o fɛn in bilara o awɔ ko provisoire don janto yɛrɛ la b'a la dɛ a banna janto yɛrɛ la b'a la kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ dɛ o kɔrɔ ye ko an bɛ bila ko nka i hakili to i yɛrɛ la dɛ i bilala yan ni waati ni Moro Tata Bambo hali an b'a fɔ ala k'a da yɔrɔ nɛma yarabi ama an ye nin bi émission tɔn kuncɛ n'a ye Moro a n'a ka kan wa a kan ka fɔ a ye Moro n'o bɔra ye min ye aw ka dɔn an yɛrɛ balimamuso dɔ fana n'o ye Hélène Jara ye Moro ale fana ntanyana Moro belebele dɔ fana y'a jɔyɔrɔ fa faso baara la kosɛbɛ a banna ka jɔyɔrɔ fa adamadenya dilanni na ka jɔyɔrɔ fa i ka dɔn diɲɛ sosigi a taabolo ɲumanw o dili la maaw ma ale de ko Jara ko ni rôle diri i ma k'i lankolon bɔ ou bien ka bisi di cɛ ma ou bien ni cɛ ka ɲɔgɔn embrasser film na k'ale bɛ jɛ o rôle kɔ o y'a jo ye kɛ k'ale t'o kɛ maa ye sabu ko in ye diinɛ ni ŋaniya ko de ye k'ale t'o kɛ maa ye o tigiw bɛɛ la ale lankolon ti bɔ wa k'i ni cɛ ka meleke ɲɔgɔn na ou bien ka taa cɛ ka bisi di ma ko film ko dan b'a yɛrɛ ko dan b'a yɛrɛ ko ale tɛ ko o ye farati de ye o ko dɔw laban de ye farati a man ɲi k'ale ti don o la n dɔgɔkɛ ko an ka saya deli k'a ka fara artisiw la i dɔgɔkɛ jumɛn Bukari Sogo a fɔ saya ka fara an bɛɛ la sa a ka fara an bɛɛ la kɛ artisiw dɔrɔn wa Bukari ko ten i ka kan k'a fɔ saya ye a ka fara artisiw la a banna o fana tɛmɛnen kɔ an yɛrɛ balimamuso n'an terimuso a n'an ka ɲamakalamuso n'o ye k'a dɔn Bintu Sora ye Bintu Kopa Sisogo a fana ka tile 40 ka sarakatiw bɔra kununko a dɔgɔmuso Astu Kopa ale y'an wele ni k'a ɲɛfɔ an ye an bɛ dugawu kɛ sarakati minnu bɔra ala k'a hinɛ se a ma ala k'a hinɛ se a ma ka badabada dali ko nɔgɔya ani banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye ka sɔrɔ ka foli kɛ kanuba jamakulu ye min ye i k'a dɔn kunnafoni e ko an t'a ɲɔngiri nin yɔrɔ in na laseliw bɛ yen i k'a dɔn an b'o lase ka sɔrɔ ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin kanuba jama ma ni ka koso ni kasaw kuru o la fɛn min ye i k'a dɔn nin ye kunnafoni ye min bɔra secrétaire permanent de la réforme domaniale et foncière